karamɔgɔ on bɛ kɔ ne kɔni ne fana y'a ɲini ala fɛ ne bɛ kɛ karamɔgɔ ale mankutu fɔlɔ waati bɛɛ lajɛlen na n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ ni lafiyara waati o waati n bɛ video kɛ ka ci ma walahi ɲinɛ kɛra ne fa tɛ jeli n ba tɛ jeli mais ɲinɛ kɛra maa minnu bɛ ala kɔ maa minnu bɛ ala kira kɔ maa minnu bɛ la ka ala kira dɛmɛ maa minnu bɛ la ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛ kan wallahi billahi ɲinɛ kɛra olu ka jeli wallahi n tɛ nimisa n tɛ maloya sabu ka da kan maa ma kɛra ala fɛ maa ma kɛra ala kira fɛ n'i y'a tigi mankutu fɔ k'a tigi mankutu ɲuman fɔ ala kama ala kira kama wallahi i b'a baraji sɔrɔ wa karamɔgɔ ne y'i kanu ka sɔrɔ ne m'i ye ne kɛrɛ fɛ ka sɔrɔ ne m'i ye wallahi ne y'a dɔn badara i ye ladiri wallahi ne y'a dɔn badara i bɛ maa jɛ ɲɔgɔn bɔ wallahi badara ne y'a dɔn i bɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn bɔ wallahi badara ne b'a dɔn k'a fɔ i tɛ maa gansan bɛɛ ni sɔncogo don ala bolo wa n'i ye sɔncogo ye ala bolo badara e kɛra ala fɛ ka ala kira kanu ka da ala la ka da ala kira la ka da maa ɲuman na badara mun na ala tɛ sɔn ka cɛbaw bila ni k'u karaba ka tugu e kɔ badara sajaja cɛ kelen tɔgɔ camantigi wallahi a tun bɛ mɔɔw kɔnɔ k'i bɛ kɛ mun ye i ma ko ye a tun bɛ mɔɔw kɔnɔ ko mun bɛ f'i ma i ma ko ye sabu ka da kan maa mun tigɛ bɛ ala bolo n'i ko k'i b'o sen minɛ wallahi billahi i bɛ fu la cɛ kelen tɔgɔ camantigi e ma ɲɛ e bɔra jama bɛ kule e ma ɲɛ donna jama bɛ kule sabu ka da kan i taamacogo ani cɛ ta tɛ kelen i ka fini duncogo ani cɛ ta tɛ kelen i sigicogo ani cɛ ta tɛ kelen ale badara sangare e bɛ mun ɲini ala fɛ ko ala ma mun di e ma k'i to i ka denmisɛnninya na badara n'o de fɔ n ko e nana wagati la ka bɛn wagati ma wa ka tila kana kuma na badara sajaja denmisɛnnin fitinin kodɔnba wallahi badara saja maa si tɛ ala kanu ko ala t'i kanu maa si tɛ kɛ ala fɛ ko ala t'i k'i fɛ maa si tɛ ala kira kanu ko ala kira t'i k'i fɛ maa si tɛ ala kira kanu ko ala kira t'i k'i fɛ badara sajaja ne b'a dɔn k'a fɔ ko ala ye bonya dɔ k'i ye o de ye ne da i la badara ne b'a dɔn e kɛra i ba fɛ i kɛra i fa fɛ badara sajaja i ma da o ma i kɛra i fa filanw fɛ i ma da o ma i kɛra i ba filanw fɛ i ma da o ma e tilala ka da ala la ka da ala kira la ka da i karamɔgɔ la ka tugu i karamɔgɔ kɔ k'i karamɔgɔ barika ɲini badara mun na ala tɛ cɛbaw karaba ka tugu e kɔ ala nɔfɛ tɔɔrɔ la ne y'o badara sangare ne ye min sɔrɔ ala nɔfɛ hɛrɛ la ne y'o minɛ ne ma deli k'i ye mais ala bɛ e ni ne bɛɛ lajɛlen dɔn ka tɛmɛ e kan badara ne ye dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu k'i ye badara ne b'a dɔn bonya dɔ b'i ni ala kira cɛ kanu dɔ b'i ni ala kira cɛ badara ne b'a dɔn ne ko n ko ka ban ala sɔnna sabu ka da ka mun na ala sɔnna ka barika don e kumakan na badara maa dɔ bɛ kuma maaw t'a dɔn a kuma na maa dɔ bɛ kuma maaw t'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen mais badara ni e kumana ka ban cɛw b'a dɔn k'a fɔ e bɛ yen musow b'a dɔn k'a fɔ e bɛ yen badara n ko juguw wulila u y'i kɛlɛ kɛnɛ kan u y'i kɛlɛ dibi la badara u ma sera mun b'a kɛ dugawu ni barika kɔ ani e ka ala kanu ani ka ala kira kanu badara ani ka karamɔgɔ kanu badara mun de la ko e ko ala ka mun kɛ ko ala t'o kɛ badara e sɔnna ne ka ɲɔ susu ala ye e sɔnna ne ka guloki bɔ ala ye badara maa tɛ ɲɔ susu ala ye ko ala ka tila k'i si kɔngɔ na badara sajaja cɛ kelen tɔgɔ camantigi n y'o de fɔ n'e kɛra yiriba bolo fara caman ye badara sajaja ne maa mun tatɔ ma sigi i suma na o sigitɔ bɛ sigi i suma na wa i ma da o ma i tilala ka den kɛ den mɔnen mɔgɔ bɛ tila k'a den bɔ ka tila k'a dun badara ali sangare e bɛ mun ɲini ala fɛ ko ala ma mun d'i ma badara e ka taa dɛ anw bɛ e kɔ e ka taa dɛ cɛbaw bɛ e kɔ e ka taa dɛ barikatigiw bɛ e kɔ e ka taa dɛ dugawu don bɛ kɔ badara wallahi billahi n ye dugawu ni barika tɛ cɛw cɛ kɔ n'o tugura e kɔ tilegan fɛ a bɛ bɔ i kɔ ɲani wulafɛ cɛ badara barikatigiw yɛrɛ dama de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ badara ni e kɛra barikatigi ye e ba ye dugawu k'i ye don min na badara o don ma b'i kɔnɔ i fa ye dugawu k'i ye don min na o don ma b'i kɔnɔ badara i kanubaw ye dugawu k'i ye don min na badara o don ma b'i kɔnɔ badara don mun na e y'i sigi ka ɲɛji bɔ k'i ɲɛji bɔ ala ye ka bɔ a kɛrɛ ala ne bɛ degun na mais ala n'o y'a sɔrɔ ne bɛ e ala de ka ko la n'o y'a sɔrɔ ne bɛ e ala de ka ci la ala n'o y'a sɔrɔ ko ala kira kanu bɛ ne badara la wa ala ne y'a ɲini fɛ ne badara kulo ma gɛnɛ badara waatiw tɛmɛna a kun ka kala waatiw tɛmɛna a kun ka goni mais badara e ma sɔn ka ala bila wallahi e kun kan ka ala bila waati o waati sabu ka da kan a kun ka goli mais e ma ala bila e ko ko ala e ko ko akira badara mun na e tɛ sɔn ko ala bɛ mun fɔ ala ye ko mun na ala tɛ sɔn ka kɛ badara sajaja a gɛlɛla i bolo mais i m'a bila a goniyala i bolo i m'a bila bɛɛ y'i ta fɔ cɛw y'u ta fɔ bɛɛ y'i ta fɔ mais e ko ko an ka to ala ma asubunallahu wal wakilu badara sajaja cɛ kelen tɔgɔ camantigi i sangare i bɛ diinɛ lase mun na
ala k'i sara i bɛ diinɛ lase mun na ala k'i sara i bɛ diinɛ lase mun na ala b'i kɔ ala kira b'i kɔ ala kira n'a bɔnnaw b'i kɔ ala kira dɛmɛbaw b'i kɔ ala kira kanubaw b'i kɔ badara sajaja ta wallahi cɛ kelen tɔgɔ camantigi ale badara sangare n bɛ dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ i denkɛ n'i ka kalanden mankan don Gawusu Sumare